Couture ka baara ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka laadalafiniw kalali ma. Joliba jabarani filɛbaw, an ka foli ni tanuni an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma. Limanaw, an b'a fɔ aw ɲɛna aw ni ɲankuma, aw bisimila kunnafonidi gafew lakali kɛnɛ kan bi arabadonya in na, min bɛ bɛn utukalo tile 23 san 2023. An balima cɛ ni muso, denmisɛn ni mabakɔrɔba, an minnu bɛ ka kunnafoni makɔnɔ, an minnu fana bɛ ka an lamɛn arajo Joliba sanfɛ, an b'a fɔ aw ɲɛna aw danse kunnafonidi gafew olu kɔnɔ kuma lakali laadala jɛmukan min bɛ sigi fo ka se juma ma. O tuma an bɛ maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo ni kɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ, walasa basigi bɛ se ka na u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na. Walasa n'i y'a lajɛ jamana yɔrɔ jamana ka baarakɛɲɔgɔnw, n'o ye